Filɛbaw an b'a fɔ ka waleɲuman dɔn ka barikada ka fɔ ka danse aw ka bɛn ni kelenya kun ko kibaruya olu kan n'o ye Actupɛ ni y'a ta ko 133nan ye bakurubaw olu de filɛ nin ye Burkina Faso kaw fɛ yen nɔ Wagadugu min ye kunbɛ kɛrɛnkɛrɛnlen n'u bi jamanaden nka masumalew ka jɛkulu kofɔ ani kɛnyɛrɛye jɛkulu olu kɔni kɛla min ye sigifɛn ye Burkina Faso jamana kɔnɔ o kun ka kuma fɛn min kan min ye bɛn ni kelenya bɛ se ka sabati cogo min na Sahel cɛncɛn ka jamanaw kan janko denmisɛnnakaw olu kuma da ye fɛn min ye ko la an bɛna ɲɛfɔli ko la Bamakɔ Mali faaba kɔnɔ musolakaw minnu bɛ yen nɔ olu ye dɔnkibaru tigilamaw ye olu bɛ se ka dɛmɛ cogo min na kunnafoni nasiraw kan walasa kunnafoni minnu bɛ bɔ u yɔrɔ ka taa jamanadenw yɔrɔ ka kɛ kunnafoni sahalenw ye kunnafoni minnu ye kunnafoni jɛlenw ye fɛn minnu kɛlen fana kun bɛ kɛnɛ kan an bɛna kuma o kan Burkina Faso an bɛ segin ka taa yen nɔ u ka sigida min bɛ yen n'u b'a wele k'a fɔ Nayala olu kɔni ye kunbɛ dɔ kɛ min bɛ yen nɔ ni n'a bɛ akili saba kunbɛ o kɔni kun bɛ wuli ka jɔ ko fɔ janko sigidalamaw minnu bɛ yen nɔ n'u bɛ se ka digi an ka ko kɔrɔ ni laadakow kan o kɔni kɛla min ye kezakaw olu fɛ yen nɔ min kɛla sababu ye ka maa caman fara ɲɔgɔn kan bɛn ani kelenya ko la maaw bɛ se ka sigi kɛ ɲɔgɔn fɛ cogo min na k'a sɔrɔ maa ma kalakari maa la janko fɛn min bɛ yen nɔ n'o b'u ka sigida ko fɔ n'o ye doti ye fɛn minnu b'o ko la an bɛna ɲɛfɔli ko la a kana taa yɔrɔ la walalaw bɛna k'aw ye sisan I n'a fɔ an y'a fɔ na cogo min na FINPIS kɔni yela kunbɛ dɔ kɛnɛ kan n'o bɛ tali kɛ kunbɛ min bɛ yen n'o ye kunbɛ kɛrɛnkɛrɛnnen n'a labɛnna bolofara min bɛ an ka diɲɛsɛginnani tɔnba yɔrɔ n'a bɛ wele k'a fɔ Office des Nations Unies contre la drogue et le crime u baaraw kɔni kɛla Burkina Faso kaw ka jamana faaba kɔnɔ Wagadugu n'o diɲɛsɛginnani cakɛdaba min bɛ yen nɔ n'o bɛ u ka tɔnba ko fɔ o bolofara min bɛ ɲɛsin min ye ɲɛnaminimafɛnw olu kɛlɛli ale ni maafa walew kɛlɛli ma u baaraw kɛla ka kɛ ni mɛkalo tile 12 n'a tile 13 ye a kɛla Wagadugukaw olu ka kɔnɔna na a kɛla Wagadugu n'o ye Burkina Faso jamana faaba ye hakilila falifalaw bolila fɛn minnu kan o de an bɛ don min na i n'a fɔ bi an kelenkelenna bɛɛ lajɛlen bɛ se ka kɛ maaw ye cogo min na ka kunbɛli kɛ gatigɛ wale ni karɔgɛla wale kɛlɛli ko nasiraw la ani ka se ka basigi kɛ fɛn min bɛ kɛ jamanaden bɛɛ lajɛlen ka lahalaya ye ko senfɛ min kɔni ye FINPIS coordinateur national ale tun bɛ kɛnɛ kan ale ye ɲɛfɔli kɛ baara bolo minnu kɛla u yɛrɛw fɛ Mali la ni u y'o jaabi ɲumanw sɔrɔ n'o tun bɛ se ka kɛlɛ dafa min bɛ tali kɛ kumaɲɔgɔnyaw ka se ka don sigida maaw ni ɲɔgɔn cɛ ani sigi ka se ka kɛ damu ye denmisɛnninlakaw ni musolakaw olu ka se ka u jeni yɔrɔ bi fa a ko la ani fana an yɛrɛ bɛn ni waati koɲɛw ye janko farafinna cɛncɛn ka jamanaw bɛ lahalaya minnu kɔnɔ an bɛ don min na i n'a fɔ bi ni kun bɛ kɛla sababu ye min kɔni ye wulikajɔ kɛrɛnkɛrɛnlen ye u ka se ka kɛ min an ka jamana gouvernement olu kun bi a ko kɛnɛ kan ka taa se kɛnyɛrɛye dɛmɛ kɛ jɛkulu ma minnu bɛ yen nɔ ni u bɛ jamanaden ka masumalew ka tɔn ko fɔ Mali Burkina Faso ani Niger jamana u dasela kuma minnu ma kosɛbɛ o de ye fɛɛrɛ dabali minnu bɛ se ka kɛ bi walasa sigidalamaw olu sen bɛ se ka don min kɔni ye nin ko ninnu ta siraw la ani sariya minnu bɛ n'o adamadenya jo sariya olu bɛ se ka labato cogo min na u bɛ se ka to fana min kɔni ye sigidalamaw ye olu ka se ka dɛmɛ kɛ jatigɛ wale ale kɛlɛliko la min kɔni ye kunbɛn in kɛnɛ kan a kɛla sababu ye hakilila falifalaw janko FINPIS ale ka ɲɛfɔli kɛ jamanaden ka masumalew olu jɔyɔrɔ ye fɛn min ye a ko la janko ka se ka bɛn kulukulu ani ɲɔgɔn cɛ basigi bɛ se ka na cogo min na an n'an ka se ka an yɛrɛ bɛn ni waati yɛrɛ n'a cogoyaw ye janko Sahel cɛncɛn ka jamanaw olu kelenkelenna bɛɛ lajɛlen kɔnɔ n'an bɔra o yɔrɔw la an bɛ taa min ye bakuruba filanan na bakuruba filanan min bɛ yen nɔ n'o u bɛ na n'an ye Mali kɔnɔna na Institut pour la démocratie et l'éducation aux médias o ko o de ma coro ɲɔgɔn kan na walima de ma surunya kan na IDEM ale kɔni ni diɲɛsɛginnani tɔnba bolofara min bɛ yen nɔ ni o bɛ min ye kalanko ni kunpanbɔko ani kokɔrɔ olu kunna n'o o ye UNESCO ye olu kɔni ye baara dɔ ninnu don ka kɛɲɛ ni min bɛ tali kɛ u yɛrɛ ka wulikajɔ ye mɛkalo tile 14 a kɛla Bamakɔ Mali faaba la a ko tun bɛ ɲɛsin musolakaw de ma minnu bɛ k'a fɔ ko olu ye dɔnkibaru tigilamaw ye ni kunnafonidilaw don olu bɛ se ka wulikajɔw kɛ cogo min na minnu bɛ yen nɔ n'u ni kunnafoni bɛ gɛrɛ ɲɔgɔn na Mali kɔnɔ yan nɔ ko in bɛɛ lajɛlen musaka tun bɛ ka bɔ jɛkulu min fɛ u ko o de ma ko programme international pour le développement de la communication min bɛ yen nɔ ni a koɲɛw bɛɛ lajɛlen kɛla ka bɛn ni san 2025 o wariko nasiraw ye hakilila in b'i boli fɛn min kan o de ye kunnafoni jatigitan olu bɛ se ka kɛlɛ cogo min na kumakan minnu bɛ se ka na ni gɛlɛya ani ɲɔgɔn cɛ ni o ye kuma ni turuman ye o bɛ se ka bɔ ani ɲɔgɔn cɛ cogo min na
maa minnu bɛ yen k'a fɔ k'olu sen donna a ko la olu kɔni bɛ se ka taa musolaka 150 bɔɲɔgɔnko la minnu bɔra marabolo 7 bɔɲɔgɔnko kɔnɔ ka na ni sigi kɛnɛ kan kunnafonidilaw u bɛ se ka taa ni kunnafoni ye kunnafoni ta sira ɲumanw kan cogoya min na u bɛ se ka kunnafoni sɛgɛsɛgɛ cogo min na u bɛ se ka kɛ min ye basigi karamɔgɔ ye cogo min na janko an bɛ don min na i n'a fɔ bi kunnafoni di sira kɔrɔ olu fana sen donnen b'a ko la min kɔni ye jɛrɛjɛkulu min bɛ n'o ye UNESCO ye ka taa se min ye IDEM ye olu kɔni y'a jira k'a fɔ musolakaw olu jɔyɔrɔ ka bon kunnafoni ko nasiraw la kosɛbɛ janko bɛɛ ni kelenya o sabatila an ka jamanaw kɔnɔna na kunnafoni bɛ se ka sɔrɔ cogo min na kunnafoni ɲuman k'o di maaw ma walasa bɛɛ ni kelenya ani ɲɛtaga bɛ se ka sabati cogo min na o baara ka se ka kɛ baara lakodɔnnen ye minisiriso min bɛ yen n'o bɛ kunnafoni ko minisiriso ko fɔ ani musow yɛrɛ tɔgɔ la minisiriso n'o bɛ musow denbaya ani denmisɛnninw ka koɲɛw ɲɛnabɔ olu bɛɛ lajɛlen tun bɛ a kɛnɛ kan u bɛɛ lajɛlen y'u ka hakilila di a ko nasiraw la k'o bɛ se ka kɛ cogo min na waati laban ninnu na walasa kunnafoni jatigitanw bɛ se ka kɛlɛ cogo min na min kɔni ye sigi baaraw bɛ taa kuncɛ waati min na a jirala k'a fɔ min ye UNESCO ye o kɔni bɛ wulikajɔw la janko u ka sɛbɛn min bɛ n'o bɛ lakali kɛ n'o ye lakali sɛbɛn n'o ye rapport ye o mun bɔra san 2022 ka taa san 2025 o baaraw kɔnɔna na o kɔni y'a jira k'a fɔ kunnafoni kanabilali la u bɛ kuma o kow kan ka taa se kunnafoni yɛrɛ ɲɛtaga sabatili basigi janko kunnafonidilaw olu yɛrɛ bɛ se ka bila minɛ ɲuman kɔnɔ cogo min na kunnafonidilaw olu bɛ se ka kɛ maaw ye mɔgɔ minnu na ni basigi jamana kɔnɔ cogo min na kuma kɛla o fana kan ka kɛ ni u ka ni wulikajɔ ninnu ye bakuruba sabanan o bɛ taa n'an ye ko kura min ye Burkina Faso ale jamana kɔnɔna na min kɔnɔna na wulikajɔ min bɛ yen nɔ ni o bɛ sigi kɛrɛnkɛrɛnlen fɔ n'o kɛla ka kɛ ni mɛkalo tile 15 ye sigidalamaw olu ka kotigiw bɛɛ lajɛlen tun bɛ a kɛnɛ kan mun ye fanga cakɛda bolofaraw ye ka taa se sigidala maa minnu bɛ yen nɔ n'olu ye sigida yɛrɛ kotigiw ye diinɛmaw ka taa se finitigilakaw ma minnu bɛ kaza n k'a fɔ min bɛ Kiza yɔrɔ o ko fɔ olu bɛɛ lajɛlen kɔni ye ɲɔgɔn sɔrɔ a ko da fɛ kɛrɛnkɛrɛnnenya commune bɛ yen nɔ ni o ye Toma commune ye n'a bɛ Nayala ale min ye o kafo fɛ o kɔni ye sigi ninnu kɛ kumakɛla fɛn min kan kɛrɛnkɛrɛnnenya la o de an bɛ don min na i n'a fɔ bi maa minnu ni maa minnu bɛ yen nɔ k'a fɔ n'olu kɔni bɛ kunnafoni di kunnafoni bɛ se ka di cogo min na n'a bɛ se ka kɛ ni sababu ye ka na ni bɛn ni kelenya o sabatili ani ɲɔgɔn cɛ an ka sigi kɛ ɲɔgɔn fɛ ka sɔrɔ maa ma kalakari maa la min ye u bɛ min wele k'a fɔ n'o o ye sigida ɲɛmaa ye n'o bɛ Kiza sigida ɲɛmaa ko fɔ ale kɔni y'a jira k'a fɔ an bɛ don min na i n'a fɔ bi fɛn bɛɛ lajɛlen kan ka kɛ maaw ka fara ɲɔgɔn kan walasa bɛn ni kelenya bɛ se ka sabati an ka se ka ɲɔgɔn kun Burkina Faso o jamana kan min bɛ u ka marabolo yɛrɛ kotigiw olu ka nɔrɔbulaw ko fɔ olu fana ye kuma ta u y'a jira k'a fɔ jamana faamaw ka hakilila ye min ye o de ye bɛn ni kelenya sabatili u ka se ka kɛ fɛn ye fɛn min bɛ yen nɔ n'o bɛ to minɛ ɲuman kɔnɔ k'a jira k'a fɔ diinɛ bɛɛ lajɛlen bɛ se ka sigi kɛ ɲɔgɔn kɛrɛfɛ nka min kan ka bila sanna o de ye jamana yɛrɛ ye ale kɔni ye o fana laseli kɛ kuma bɛ di waati min na ko kɛnɛ kan ko in kɛnɛ kan min ye laadatigiw ma olu fana y'a jira k'a fɔ an bɛ don min na i n'a fɔ bi an kan ka fɛn bɛɛ lajɛlen kɛ walasa bɛn ni kelenya bɛ se ka sabati cogo min na n'o kɛla lakana bɛ se ka sabati n'o kɛla min ye hali maa minnu bɛ yen nɔ k'a fɔ k'olu jatigɛ walekɛbaw ye a bɛ kɛ sababu ye ka kɛɲɛ olu ka nin waati laban ninnu tan ni ka segin n'u ka wulikajɔw ma a bɛ kɛ sababu ye ka se ka fu siri o ko bɛɛ lajɛlen dan na o kɔni ko fɛn kɔni ye ɲinifɛn ye kelen de ye walasa min kɔni ye nakala sigida maa bɛɛ lajɛlen cɛman ani musoman a den bɛɛ lajɛlen bɛn ni kelenya ka se ka kɛ sabati fɛn ye an ka fara ɲɔgɔn kan janko an ka kokɔrɔ ni laadaw olu ka se ka kɛ sababu ye ka basigi ko o sabati jamana den bɛɛ lajɛlen Burkina Faso jamana ko don o de fana bɛ dansigi kɛ an ka bi min ye bɛn ni kelenya kunkanko kibaruyaw la n'o ye Actupɛ ye min b'a ta ko 133 kɛnɛ kan ala ka bɛn ni kelenya sabati an ka jamanaw bɛɛ lajɛlen kɔ a k'an bɛ sigida